Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn marhabu sele ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana jamana wo jamana dugu wo dugu journaliste Seydou k'a dɔn ni kunnafoni tɛ yen a fɔ ko kunfɛ dugu journaliste Seydou k'a dɔn kunnafoni de bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ o ka se ka si dɔn fɛn caman bɛ o ɲɛ ka se ka ɲɛ dɔn journaliste Seydou maa saba bɛ yen o kalannen don diɲɛ bɛɛ ye o bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan a ka dugu la journaliste Seydou a ka dugu la maa min sɛbɛ kɔrɔ yaala la a ye dugu caman boli n'o ye diɲɛ fɛn o fɛn a ka dugu la maa t'o sɔsɔ tiɲɛ wa nkalon o ye tiɲɛ dɛ kamalen dɔ kuma min bɛ yen pa n'ale kun ye Gabon ni Côte d'Ivoire baro daminɛ o y'a sɔrɔ an ma se Bamako an b'a filɛ i b'a fɔ jinɛ maa si tɛ se k'a sɔsɔ n'o ye min fɔ i b'o sɔsɔ wa journaliste Seydou ɲininka ko maa filanan ye jɔnni ye maa filanan maa min kalannen don maa a kalannen bɛɛ bɛɛ b'a dɔn a kalannen tubabu kalan fara ayiwa diinɛ kalan kan n'o ye fɛn o fɛn f'i ye maa t'o sɔsɔ o ye tiɲɛ n'i k'i b'a sɔrɔ a b'a fɔ n y'a ye sɛbɛnni na i ka kalan ma se e dun ka kalan ma se o ye tiɲɛ ɲininka ko maa sabanan ye jɔn ye maa sabanan ye min ye ɲama min ka kɔrɔ a bɛɛ ye min ka kɔrɔ dugu bɛɛ ye n'o ye min fɔ maa t'a sɔsɔ munna a b'a fɔ kabini ma wolo nin kɛra ne ɲɛna nin kɛra ɲɛna ɲɛ nin ye ni maa saba bi ko dɔ ka tɔ dugu bɛɛ kan o ye tiɲɛ journaliste Seydou nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn a to a ye Mamutu ka cɛnizoronin don nka galabu b'a la Seba k'i ka n'o fɔ dɛ Seba jumɛn Seba Kamara Seba Kamara t'i bɔ ne da la Asimi kɔrɔkɛ Seba Kamara ne mago bɛ Asimi kɔrɔkɛ la président kɔrɔkɛ président jumɛn Seydou kɔrɔkɛ Asimi ne ɲɛna ko sugunura Asimi de nka jamu ni min jamu kɔni ye Kamara o tɛ Asimu kɔrɔkɛ Kamara a kɔrɔkɛ don nɛgɛw kɛrɛfɛ wuli ka jɔ kɛ kunna gɔngɔli sigi kun u ka leçon ta ale de tun bɛ gɔngɔli sigi Asimi Nungu a ka leçon ta histoire jaune ni français mais malheureusement ou bien physique chimie n'a kɔrɔkɛ don Kamaralaka don c'est mon esclave a bɛ Diboli Mamutu wuli ka jɔ kɛ Daba Tunkara n'a fɔra bɛɛ ka k'i fa ye maa min fama ɲuman kɛ a ma koba kɛ e bɛ nimisa o tɛ nkalon ye est-ce que a tɛ nin kuma in na dɛrɛ nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ nin ɲɔgɔn ye dankɔrɔba minɛ jɔn de ye El Hadji Mohamed Ba Jara ka bɔ Duwabugu wara Mohamed Ba Jara i k'a dɔn n y'a ye kutubu alimu ni waliju n'i mana kɛ dɔnnikɛla ye i ka kɛ fonisire ka d'a kan n'o kɛra i k'a dɔn min ye ayiwa ɲɛmaaya ye i b'o sɔrɔ a dafalen a fonisire don Mohamed Ba Jara n ye cikan mɛn n y'a ye ci caman bi ci a tɛ s'i ma de o n'o tɛ ci ni min ma se ma n b'o fana fɔ nka n ye bita in ye i ka bɔ a kalama kɛ n ye bita in ye n'o tɛ caman bi di ne ma o bi dansira la n ye bita ye dɛrɛ bita yira n fɛ n bala cogo bɛ di journaliste Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don journaliste Seydou k'a dɔn Bamandiya wale a gɛrɛla anw na kosɛbɛ fɛn min mana barawuli sɔrɔ a fɔ a ye Segu sɔrɔ a ye Bamakɔ sɔrɔ journaliste Seydou k'a dɔn sabula barawuli bi caman jɛ la barawuli a dugu min n'u k'a ma ko Tamani min ye a Seydou Ousmane Madani Chérif Aïdara faso n'i m'o dɔn a fɔ ko Tétérose ka Tamani journaliste Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye Bamanjuw ye u taar'u waa da Tamani na alamisa tɛmɛnen ni k'a dugu jɛ juma na journaliste Seydou k'a dɔn Tamani ye dugu barikama ye min dawula ka bon kosɛbɛ sabula journaliste Seydou k'a dɔn cɛba min n'a bɔra Tamani hali ka daw ma i b'a dɔn k'a fɔ Tamani tɛ dugu gansan ye nka Bamanjuw ye labɛn kɛ journaliste Seydou k'a dɔn gendarmerie cɛ fila ka t'olu bɔnɛ u nin na fitiri ni safo cɛ journaliste Seydou k'a dɔn ka laban ka tunu tɛ pelenketew maa si m'u taayɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a maa saba bɔɲɔgɔnko olu de tun bɛ yɔrɔ in na fitiri danna gosilen min kɛ journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa du kɛnɛ na min ye gendarmerie cɛ fila ye olu ye saliji gosi k'u bɛna fitiri sali tɔ kelen dɔ kɔni o de kisiyɔrɔ kɛra o tun bɛ so kɔnɔ journaliste Seydou k'a dɔn tuma min ninnu bɛ labɛn na k'u bɛ sali journaliste Seydou k'a dɔn salamu bɛ fili min ye Bamanjuw ye i k'a dɔn sina kana don ten a ma ja dɛ kuto seli la awɔ journaliste Seydou k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ Adijan cɛmɔgɔ Kɔnɛ ale tun bɛ poste de contrôle la i k'a dɔn Tamani journaliste Seydou k'a dɔn awa ale de kɛra maa ye min kɔni gisira a y'a jira k'a fɔ a tɔ fila u nana mugu yari olu kan k'olu to sali la journaliste Seydou k'a dɔn ale sina k'i bugu ten awa sokɔnɔna na a kɛr'u ɲɛna kɔni u nakun ye min ye u y'o bɛɛ fa k'o ban o ɲɛnabɔra u sina k'u kɔda ten wa hali bi n'a kɛ u bɛ taa journaliste Seydou k'a dɔn tuma min ni kunnafoni nana dɔn k'a fɔ attaquement kɛra Tamani
o ni bɛɛ lajɛlen na journaliste de k'a dɔn sɔrɔsiw u dagayɔrɔ ye Segu ye u nana wuli ka jɔ bolo da ka bɛnbɛn bɛɛ ta journaliste de k'a dɔn ka mɔmɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa ninnu dɔw k'u nana ji fɛ dɔw k'u nana sira fɛ journaliste de k'a dɔn min ye ko ye hali bi n'a ka bi u ma ye sabula u y'u kɔ don maa fila gendarmekɛ cɛ fila su la maa fila wɛrɛ olu kɔni jogina olu ye tamana gansan ye Seku gouverneur journaliste de kuma in mɛn a fɛ a y'i sogo don ni o yɔrɔ bɛɛ ni ka tɛmɛ ni sɛgɛrɛ journaliste de k'a dɔn min ye général Alassane Traoré a y'a jira k'a fɔ nin kɔni sigi kelen don ka nin kɔnɔ Mali fa bɛɛ la digi kelen don Bamaji la i k'a don baraka fa fali bakule min dar'u ka mura o dimi kɔni b'u la hali bi n'a ka bi bi dimi bɔrɔ ɲini journaliste di k'a dɔn cɛ fila min sara journaliste di nin t'a to maa kasiran maa ja ka tigɛ sabula nin kɛlɛ in ye si kɛlɛ de ye journaliste di ni Bamaji ma ban dugukolo sanfɛ maliden tɛ lafiya sɔrɔ o tuma a bɛ welewele da kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen la journaliste di k'a dɔn welewele da tɛmɛnen kɔfɛ an delila ka nin fɔ gouverneur ye journaliste di k'a dɔn e ye cɛ ye marifatigi maa fila maa saba o kana maa 80 minɛ ka a jɔ k'u k'a sago ye journaliste di k'a dɔn awa ni saya ta i k'a dɔn ni tolitɔ don sabula journaliste di k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ n bɛ taa lahara ne bɛ fɛrɛ ka taa lahara nka ni cɛ duman 4 walima cɛ duman 10 bɛ taa ɲɔgɔn fɛ armée tɛ se ka kɛ dugu bɛɛ la à tout moment voilà journaliste du Barawuli Tamani Buajɛ journaliste di k'a dɔn k'a daminɛ ka taa fo Saheli kungo maa o maa bɛ yen n'i ye maliden ye journaliste di k'a dɔn nin Bamanju dɔ y'u tɛmɛ dɔ ye walima dɔ y'u kibaruya mɛn journaliste di walima dɔ bɔra u nɔ na sɛbɛnnikɛla min ye anw yɛrɛ ka kuma ye ka d'a kan n'an ma wuli ka jɔ bolo da an ka furanjɛw la ka kɛ cɛ ye ka k'an damanta sɔrɔdasi ye journaliste di u bɛna mɔnɛ don an la a bɛ kɛ dɛ o tuma min ye tabale a gosira sa Barawuli n'a lamini na parole n'a lamini an ka wuli dɛ ne mɔkɛ ka marifa in bɛ yen Jikɔrɔ mugukɛntɛgɛla ye ale kɔni n'i ye nɛgɛden da sanfɛ ni ko to yen a bɛ cɛ tan bɔ k'a bin ne b'o jɔsɔ ala an bɛ an ka sɛbɛn kuma na ye ko e mɔkɛ ka marifa mais je t'assure je te parle de la réalité quelle réalité tu me parles quelle réalité mais ni bɛɛ y'i ka donso marifani ta i ka marifa kɔrɔni min bɛ yen k'a jɔsi ka mugu k'a la k'i sigi dimi bɛ don i la Joasi Sedou bɛna ni marifa de ye dimi tɛ don i la Joasi Sedou ne bɛ sɛbɛn kuma de la n'i mɔkɛ tun bɛ se o la tubabu t'a minɛ journaliste Sedou k'a dɔn min ye Barawuli ye ka taa bila fo Saheli kungo la n'an ma wuli ka jɔ bolo da k'an faso kana n'an ma labɛn ka d'a la k'a fɔ ninnu bɛna su walima u bɛna tile don dɔ la u bɛna tulonkɛ k'an na ka taa n'u ye nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Basiriba n'o ye Umaru Angoyiba ye an fa to ma nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Angoyiba ko i bɔra kuma kelen min na o don fɛn min ye Bamaju ye se de bannen b'u ye nina bando de do sabula armée wuli ka jɔ min kɛ ni ka gɛrɛndɛ sigi u da la Bamaji caman bɛ yen minnu ni kɛnɛ Karabala o tuma fɛn min ye sabatɔ ye o mago tɛ ko la kɔnɔfaralen mago tɛ ɲɔ ɲalen na Bamajuw kɔni bi u seko damayira bɛɛ de kɛ sa min bɛ se k'a to u ka dimi sɔɔri jamanadenw na tɛmɛnikɛla ko sibiri don mɛkalo tile 21 san 2022 wuli ka jɔ ani cɛsiri minnu kɛra i jɔ n delila ka nin kangari da i ye quand tu dis l'année a fɔ san 2022 n k'i ma ne karamɔgɔ de y'a fɔ n ye o taa ka di o faamuya ka di n ye nin fɔ a ye ka dɛsɛ a tɛ karamɔgɔ kuma mɛn a bɛ ɲɛ o février kalo tile 5 san 2022 o man di san 2022 c'est tout c'est tout c'est simple comme bon téléphone numéro 76 22 24 24 Uri 14 angle 35 nin de ka di balamuso Keyita de y'a fɔ ne ala ka hinɛ na année san o fɔ tubabukan na Uri fɔ tubabukan na téléphone numéro di tubabukan na nɛgɛjuru sira 22 25 ça sonne même mal à l'oreille kelen a faamu ka go i b'a fɔ maa min ye n'o b'a faamu Mali kɔnɔ o de ka dɔgɔ hali min ma taa école la i ka nin ban ye tiɲɛ mais je vous ai dit ça n b'a kala k'a kala ka di an bɛ to ka ɲinɛ de koyi n seg'a kan na ka seg'a kan à vos ordres sibiri don mɛkalo tile 21 san 2022 merci merci colonel alors colonel qui est colonel et toi maa ni ninnu ka 6e colonel 6e colonel je ne le suis pas je ne le suis pas désolé naam sɛbɛnnikɛla ko
a ko sibiri do mɛkalo tile 21 san 2022 jɛkulu minnu ye wuli kajɔ ani cɛsiri kɛ olu nana ka na tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na o ye Tɔnga ye Tɔnbɔkutu marabolo la sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye wuli kajɔ ani baara min ye n'o kɛra jɛkulu dɔ bɛ minnu ye dɔgɔtɔrɔ ye o ye ONG ma u ye u ko min ma Médecins Sans Frontières dugu dɔ bɛ n'o ye OMBO ye u ye wuli kajɔ kɛ tuguni mɛkalo tile 19 san 2022 u taara bi yen fɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min olu bolofɛnw ye ni k'o tiɲɛ maa dɔw bɛ ni k'olu minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na kunnafoni fɛnɛ cɛr'u na k'a fɔ fɛn min ye kucalanba in fɛ Togolais ani Italien maa 3 u ye tɛgɛ da o kan ni ka boli ka taa n'olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko y'o maa minnu minɛ olu ye chrétien mɔriw de ye olu kun dara bato lase la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw ani kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o maa minnu minɛna olu minɛna kusala yɛrɛ a dafɛ dugu dɔ la maa dɔw fɛ n'o ye Bamanji ninnu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye Italikaw olu ka minisiri min n'a b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ale yɛrɛ bɔra ka kuma juma tɛmɛnen a ye kɔrɔfɔ caman fɔ fɛn min ye jalaki caman ye a y'o bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wuli kajɔ ani baara dɔw kɔni kɛra maa minnu minɛna n'olu ye dɔgɔtɔrɔw ye maa 8 kun minɛna maa 6 bilara a tɔtora maa 2 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamanjuw donnen bɛ nin wale in de la i y'a fɔ cogoya min na bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye sabula jɛkulu jugu min bɛ yen n'o ye Al-Qaïda Maghreb Islamique ka fara Umaru Kufa a ka jɛkulu kan u bɛɛ lajɛlen nina bannen de don an bɛ don min ko bi fɛn min y'u fanga ye o bɛ ka ban o tuma min bɛ se k'a to u ka minɛ sɛbɛ la u k'a don jamana la sɔɔni u bi bɔ i b'a fɔ zanni kele ka taa bi dugu kan ka tunu ka bi dugu kan ka tunu o tuma ni dugu bɛɛ m'i labɛn bɛɛ ka labɛn sabati ni juguw nana k'u siri dew k'u di sɔrɔsiw ma mun de bi don an na siga t'o la filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Josi Seydou kaliya ka maafa ye kɛnyɛrɛ la ye Josi Seydou n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ayiwa Nouvelle Horizon ɲɛdankura a safurula a to a de ko soir de Bamako Josi Seydou Bamako wula Laya Jara ko a k'i k'a dɔn a wa ɲɛdɔnnenya bi ye ɲɛ de kan Josi Seydou k'a dɔn cɛbakɔrɔ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la janko jamana ɲɛmaw u bi jɔyɔrɔ min na bi Josi Seydou k'a dɔn man ka keleku u man ka ɲinɛ Josi Seydou k'a dɔn ayiwa janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka di n'i y'i janto i yɛrɛ la a bi kɛ sababu ye Josi Seydou k'a dɔn lakanako a ka sabati fɛn o fɛn ni pankuru don walima dunan don Josi Seydou n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛna Mali kɔnɔ n'i bɛna Sana walima dugu la i bɛ ɲininkali de kɛ fɔlɔ ka yamaruya ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ Josi Seydou n'o y'i bɔ a la fɛn o fɛn panna ka sɔrɔ yamaruya ma d'i ma Josi Seydou k'a dɔn Asimu a b'i jigi Jubel de b'a Asimu bolo k'a to palais in na maa wɛrɛ tɛ sanfɛla lajɛ a yɛrɛ kɔ dɛ c'est lui même qui regarde mais an ka nin fanga an mago ɲɛna koyi Ala danga nin kɛ Mali Josi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a min ye ɲɛdɔnya ye o tɛ kɛ Mali la tuguni Asimu Goyita n'a jɛɲɛw Josi Seydou k'a dɔn jamana lakanani ani jamana tali bala Josi Seydou k'a dɔn a bɛ don ko dama dɔ la ka jamana kɛ batɛmɛsira ye o banna Bamakɔ pankurudi kɛnɛ min ye aéroport Modibo Keita ye Josi Seydou k'a dɔn Senu avion belebele dɔ gaja Josi Seydou k'a dɔn a sina k'i kari Mali a pankuru a siraw fɛ Josi Seydou ka espace aérien k'i kari o kɔnɔ yan'a ɲɛ bi dɔn ka Bamako pankuru ŋɛnɛ sɛgɛrɛ Josi Seydou k'a dɔn ayiwa ni avion bi labɛn kɛ n'a bi jigi a bi kuma Josi Seydou k'a dɔn min ye kuma ye o bi tɛmɛ ani tour de contrôle ni ɲɔgɔn cɛ alors vol tant nous avons quitté tel pays alors vol tant à bord on s'apprête à atterrir à Bamako Josi Seydou k'a dɔn Tuga kɔrɔlen journaliste Seydou Paw maa minnu b'o kunnafoni lamɛn olu b'a ɲɛsin ɲɛmaa ma ɲɛbaa b'a lase a ka ɲɛmaa ma u bɛ taa da Asimu Goyita tulo kan Asimu ko n'a jiginna aw wo nin wo a bɛɛ lajɛlen ta fila ni tila olu kɔnɔ ko cogoya kɔrɔ don wa awɔ Josi Seydou i k'a dɔn kuma fɔ ayi a y'a fɔ a ye ko MINUSMA ka cɛdenw don wa MINUSMA gansan tɛ koyi min ye Sénégalikaw ka sɔrɔdasiw de don olu wɔlɔfɔw don minnu bɛ MINUSMA baara la ɛlɛ ni i k'a dɔn dɔw kun nfara dɔw kun dara sɛgɛn lafiyabɔ la minnu nana bila olu nɔ na o de ye nin ye Asimu i k'a dɔn wa u ye min fɔ o ye nin ye a y'a f'u ye MINUSMA ko yɛrɛ de tɛ sɛgɛnna bilen o janko maa ka jigin Mali kɔnɔ pankuru dunan de tɛ jigi yan avion bolila ye fɛrɛ dasi fo ka poussière wuli
kasi ka turu de ka segiti atakina fa marfa daburu nyashino dama ajigi anu ka yera ka yoroni gele journaliste Sedou Mali semaine kala ko akika don kabini France ko ni gena mi nya tobu ka avion yi atekula ka munumunu ble Mali sanfila la atekula ku bi jigi Mali kono ni ni vora mawo mai ki be panguru de kono ibado ka fo ko sebe ko do journaliste Sedou semaine kala ko ambi doni mina ko bi mi nya Senegal ko ikadu kan ni zorda su minu be minisumana wasale amina ta jigi Bamako wolo fo ka duruledo journaliste Sedou ka don akonenga fo avion gono mo ye président ko na jigira ba nyereke usina ka chabjeni fonoti o ku examen du Dakar o ya be fona avion kono la fiya be ya fono ñon di du Sénégal yoro ngélé Usakna Sénégali non mais il y a pas de souci joli se do e de keleme ka embargo kaunga e de keleme ki jwa an ko chamanje e ka kila ka wuli lafiya le kebna jigi maliko ima ngali ke ya mor ya madima ini mama bela joli se di ka do mali e ka batemezra de wa tok ha batemezra de e asimi de bangene ya non ngo jimel de babulu e ko yela manasa koy ay puto digite ina e puto digi ki to kuluba joli se di ka do oro be blema mana ba ado min be sen aéroport la blema bi boti tok ou co-pilote ma et patron ko ni ala ichi sika jigi ise mob ini avion sebo ani ikaturi kaga aye fere dashi ka poussière wuliti asagira my blende ni wuya sebenye anya mi za loka bo soir de Bamako kono Bamako wula dama to kana nebi ndega do ni boni sebenye ango mi ma indicateur du renouveau ijo 30 secondes kumbi di kundere teddi mbala chogo bedi dama to kana nebi ndega do boni sebenye ango mi ma indicateur du renouveau fasiriba no yo ode ni ya ka sebenye ode ko côté bo dugula Gaza Mali yisa lo ka bo G5 Sahel la femenye bembalia ani femenye nyedona ani nyedenge dona o mi ngera Malla asemi goita ko malite o yoro ni be aye wuli ka joge ka sebenge letri saba ayo ki Mahamad Idrissi Déby Itnoma no ye Chad president Ngoro o dengey sebeni gala ko akol letri saba min jira ni nyango demizani e jalatigi asemi goita jalatigi ama Mali jabi ata se flao letri saba chira amapma opma asemi koita labana ninga kangarda ye ka foni mekalo kleta ani duru sera Mali ka G5 Sahel prezaya imam mina umbeke kana amina bedi Malima amanze bo ala de sabani gala ko femi ngoni ye ngamale nye o yoroni be aye letri chi Paris olu ya do filila ka fu kanata sabani gala ko mekalo kleta ani duru colonel asemi goita décision signé ka tabali goshi ka chi G5 Sahel ma Mali bi bora la bi abi bora la sini wandara pop anse dala wara na dashi nam sebeni gala ko ako femi asimi goita ye abora wa ya sebe bela jele chi yoroni be ako ministre des affaires étrangères ma sebe ke ka chi G5 Sahel ma Mali bora o kwani o labene no able jopu nyaro ni asimi ye ni asimi ye mi vo ko ka keso koma bula fe ba so ale yo ke sebeni gala ko yoroni be aye letri chi G5 Sahel ya president Mano Mahamad Idrissi Déby sebe yele afa aya don afo ko ngara sebe sebeni gala ko femi nye odugu seje ani kle flana ayere yere damine alabana ka letri ci asimi goitama aleni kwa bi Mali deli kwa ngake ala ni kira kama asimi kana bo G5 Sahel la non bora la fin de bleu abi deli la ante kwa bi asimi goita deli akake ala diati yere de kama G5 Sahel angara boala anya haramu de ka manga ngolo wallahi G5 Sahel haramu dakiledo ante sebeni gala ko ako Mahamad Idrissi Déby Itno ako abi asimi goita deli kumina kana bo ako ni asimi goita ni Mali na bora G5 Sahel la o G5 Sahel ko bani sabula feminye bambalia bingali ani feminye bamanjia wale o mi no na nyonya lebe anga jamana konana o wili kadwa no chesiri mununga anga ke o Mali yere ajoro de kabo la kosebe feminye Mahamad Idrissi Déby Itno ako feminye chenje kan jamana wi ni utagu laje feminye jugu ye o de ba yerde be fanda nani bela jelefe Mali joro kabo jugu kelela opma ni Mali se mo akola be ko jamana shikelen de kenya jamana ka mingele mi se ka jugu kele sabani gala ko amadawma alabana fe menye kunungoy sufela yara la koy aka ministre mimbe no be kuna foni dikuna ministre de la communication o ye wuli ka joke ayo chi dibila kana asimi goita deli o shira ka asimi deli
mianga mianga kele ka gero turu bogala solution t'a la sɛbɛnnikɛla ko a fɛn min ye Asimi Goyita ye a ma sɔn a labanna tuguni fɛn min ye maa ye Mahamadu Debi Idrisi Itno a ye maa ci ka taa Moritani masakɛ fɛ yen komi o ni Asimi Goyita ka di kosɛbɛ u bi ko to ɲɔgɔn da la a y'o fana ci ka taa Asimi Goyita ma k'a ka Asimi Goyita deli min bɛ se k'a to Mali ka to G5 Sahel la o fana ye délégation wuli ka na Bamako yan ka taa Asimi Goyita deli min bɛ se k'a to G5 Sahel a ka to a la sabula Moritani ko ni Asimi Goyita ni Mali bɔra G5 Sahel la o ye Moritani fana bɔlen ye sabula sira foyi tɛ Moritani bolo ka na kɛlɛ kɛ cɛnjɛkan jamana kan n'a ma tɛmɛ Mali fɛ siga t'o la a ko yɛrɛ o n bɛ min f'i ye G5 Sahel o ka na bɔnna koyi na de bɔnnen ye nin ye na bɔnna pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi maa b'i yɛrɛ la ɲininka yala fɛn min ye sigikafɔ ani wulikajɔ minnu kɛra deliba min n'a bɛ ka da Mali kan k'a fɔ a ka segin ka don G5 Sahel la Asimi Goyita bɛna segin a ko wa o ɲininkali tomi bɛɛ dɔw kɔni ko Asimi Goyita maa min don bɔlɔ kelen don a bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma décision ta nka n'a y'a turu yɔrɔ yɔrɔ i b'i k'a karisa k'i fa fɔ k'i ba fɔ a tɛ segin a kɔ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Sedou ne bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali émergent Mali ɲɛta Yohani Seydou k'a dɔn maa min ɲɛ sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Dawuda Bakari Kɔnɛ Dawuda Bakari Kɔnɛ ko da de ye n dɛgɛnɛ ye Yohani Seydou i k'a dɔn maa tɛ kɛ foyi ye da k'a kɔ n'i ye min kɛ Yohani Seydou k'a dɔn o de bɛ fali ye wa o de yelen bi bɔ yelen kura Mali kɔnɔ Yohani Seydou k'a dɔn Babu Yara Gufadu a bɛ se k'i da ka Ala tanu sabula a bilama a ka yanga ni ɲɛta barika bonyana kosɛbɛ denkɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la Ngaki Mamadu Yarnangwɛrɛ u k'a ma ko Mamadu Yara PDG Yara Wal Yohani Seydou i k'a dɔn a wa tanuni ani ɲɛfɔlɛ a ka kan Yohani Seydou k'a dɔn Alahu Taala yɛrɛ tanuna a ka ciba Mahamadu tanuna Yohani Seydou k'a dɔn buna hadamaden baarakɛla ɲuman n'i y'o tanu o fana ka kan Yohani Seydou k'a dɔn a wa essence tigiw n'i y'u fara ɲɔgɔn kan bi Mali kɔnɔ Yohani Seydou k'a dɔn k'u fili Bamakɔ baji in na bateau bi kale Yohani Seydou ngi k'a dɔn a bɛɛ tɛ essence feerela ye n bɛ taa essence bɔ dingɛ kɔnɔ ka n'a feere essence ɲuman bɛ n bolo station yɛrɛ bɛ n bolo Yohani Seydou k'a dɔn tigi man ca Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Yara i k'a dɔn funangɛni don sifin don denmisɛnnin jeni nka hakili min b'a la Yohani Seydou ani baara dɔnniya min b'a la Yohani Seydou o de kɛra sababu ye tile fila in na ka Mali bɔ nɔgɔra Yohani Seydou k'a dɔn essence gɛlɛyara gasoil gɛlɛyara Yohani Seydou wari bɛ n bolo o t'a sɔrɔ nka k'a dɔn Maliden bɛɛ lajɛlen janko Bamakɔ ka essence ni gasoil sɔrɔ jɔ ma kɛ maa si ma degun Yohani Seydou k'a dɔn Yara Wal a kelen gasoil tɛ fan si fɛ ni Yara Wal tɛ voilà ne kuma nin kuma in fɛ yen don o don ne kuma da Mamadu in na koyi jangana ti dɔn Mamadi fɔ ko bilen don petit discret i b'a ɲininkali k'a yɛrɛ la i t'i dakabana bazɛnya kan na dakabana mobili ba ninnu a t'o kɔnɔ i t'a ye o kɔnɔ Yohani Seydou i k'a dɔn yɛrɛfɔ walima miliyɔn dani nin na miliyɔn du non yɛrɛ jira i t'ale yɛrɛ i t'a ye boîte de nuit kɔnɔ hali ne ma deli k'a photo ye i t'a ye concert kɛyɔrɔ la wari di la hali n'a fɔra ko Yara Wal ka taa min na a b'a ka baarakɛlaw de bila ka taa yɛrɛ hali photo tɛ Facebook mais pour parler il a un problème n ko ne y'a photo ɲini Facebook kan ka dɛsɛ ne ma hali photo tu l'auras pas photo bi maa min bolo n kelen don a photo bɛ ne de bolo awɔ e mago b'a la n y'a wolo de n den de don o mago bɛ photo la Babu Yara ka denkɛ fɔlɔ Mahamadu Yohani Seydou k'i k'a dɔn a wa tile fila in na pétrole ani gasoil gɛlɛyara Yohani Seydou k'a dɔn mobili ba kelen de bɛ taa jɔ k'ara kɛ Yara Wal la Yohani Seydou k'a dɔn kunde b'a la sabula min ye essence gɛlɛya ye Yohani Seydou k'a dɔn a bɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la nin kamalen i b'a fɔ a y'a dɔn de k'a fɔ don dɔ bɛ na ne ka jamana u mago bɛ na jɔ gasoil ni essence la bondo baw Yohani Seydou k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen la a dɛsɛ tɛ Yohani Seydou ka wuli ka jɔ boloda ka kɔ n'i kalanna Yohani Seydou n'i ye ko dɔn n'i ye ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn Yohani Seydou k'a dɔn a minɛ cogo tɛ kamana gan Yara Wal de kɛra sababu ye ka Bamakɔ ka dépanner Yohani Seydou k'a dɔn an dara jɔ hara la tile bɔ ka taa se fo wula ma Yohani Seydou i bɛ se k'a fɔ maa de ka ca nka maa sɔrɔ o kuma tɛ Yohani Seydou k'a dɔn ni turu ser'i ma i bɛ fa lewu wa min ye a sɔngɔ ye k'a fɔ dakabana sɔngɔ de yɛlɛla a kan o kuma tɛ Yohani Seydou k'a dɔn wa k'a fɔ essence kolo don walima gasoil ko o fana tɛ Yohani Seydou k'a dɔn qualité don a ko Yara Wal min ye Mahamadu Yara nin denmisɛnnin jini ni min sera ka nin baara kɛ jamana ye ni min sera ka nin son secret il a étudié mais le gars là il m'étonne il me surprend tous les jours il doit pas te surprendre dis-moi pourquoi il a bac plus 8
Il a bac plus 8. Mamadou y'a ka kala kɛ Londres de fa in y'a bila ka taa kala de kɛ Londres. Le jour il a fini ses études a ko baba nana arabu jamana dɔ bɛ yen olu y'a wele k'u b'a ta baara la. Il est payé à 3 millions par mois. Ayi a ko n fa sɛgɛnna babu sɛgɛnna a ye kɛlɛ kɛ a ye wuli ka jɔ caman kɛ a kɔrɔla n bɛna n jɔ n jɔyɔrɔ la. babu ye ne wele n ko babu i ka weleli cayara sa ne t'e fa fɛ bilen n bɛ Mamadu de fɛ. E ye babu bila. Je disais nous, i k'a dɔn ayiwa min ye yarawali ye i k'a dɔn baara caman bɛ yen min ye mobile shop journaliste di k'a dɔn balo dumuni fɛn o fɛn n'i b'a ɲini o bitigibaw fana dayɛlɛlen bɛ journaliste di k'a dɔn i bɛ essence ta lafiya la ni ka laban ka don magasin baw kɔnɔ minɛn min ka di ye k'o ta mobile entretien k'a ko k'a jɛ olu bɛ yen journaliste di n'o m'i ja n t'a fɛ ka wari yaala ni wari in ko ka taa essence ta u ka carte bɛ yen journaliste di k'a dɔn i mana carte ta n'a y'i ja essence walima gasoil litre million kelen o sɛbɛnnen don a la journaliste di k'a dɔn i bɛna ta cogo min ka di ye a ko i k'a dɔn maa min ye nin hakilina in sɔrɔ jamana kɔnɔ i k'a dɔn Mamadu Yara don Mamadu Yara a ko funankɛni don min y'a ka denmisɛnya bɛɛ lajɛlen kɛ kala la ani ko ɲɛɲini na journaliste di k'a dɔn n'a fɔra an ka tubabukan fɔ ka anglais fɔ ka espagnol fɔ journaliste di k'a dɔn a bɛ nin de wɔrɔ i ko tiga wa a ma ɲinɛ koyi fa in y'a lamɔ cogo min na min ye ayiwa filakan ye journaliste di a b'o fana mɛn ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan a bɛ marakakan mɛn ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. Wa n y'a mɛn k'a bɛ maaw bonya dɛ. Il est très bien éduqué. n ko a ma deli k'a fɔ ma daba. Il m'appelle toujours tonton. Mais a ka bureau bɛ min? Non. Tu passes par moi. A kana taa n den tɔ. Non. Yarawal. C'est pour des interviews directes. Il ne fait pas. Malheureusement, il ne fait pas d'interview. Non, il ne fait pas d'interview. Il t'a les réseaux sociaux ka quoi la photo te bazin bolo kunguruni ba la yɛrɛ jira ni fɛ non ngo hali il n'en a pas besoin bazin bolo kunguruni même Ɲɔgɔn bɛ denmisɛnw i mana fɔ an fɔ bazin mosɔnni b'o la près du corps a bolo ni tigɛlen don ne ko an ye dɔ kɛ nin na an ye dɔ kɛ nin ko ninnu na sa Mamadu Yara bɛ ne bɔ Mamadu bɛ n bɔ mais min ka di n ye a ka station de b'a dɔn fɔlɔ ne tun bɛ ɲɛbɔ Shell ani Total c'est pas pareil n'o ye dunanw ka station ye u cɛ ɲɛ fɛ mais a ka station n ko a cɛ ka ɲi i b'i jɔ a kɔrɔ k'i photo ta de mais non il le faut c'est que a tɔ tora mariés ka t'u jɔ station na k'u photo ta tellement k'a dilannen don mais les mariés n'i y'i ka furusiri kɛ n'i bɛ t'i photo ta a yeelen ka bon a cɛ ka ɲi mais n ko dumunikɛyɔrɔw bɛɛ bɛ station ninnu kɔnɔ mais bien sûr mais non n'i kalanna i ka ko tɛ taa Mali ka kota tɛ kelen ye ko maliden dɔ ta o ye oui mais c'est une fierté nationale Mamadu Yara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la dama ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ nin sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye la rédaction ye ni y'u ka sɛbɛn ye u ko ni ko min kɛ cogo man ɲɛ a lakali cogo ti ɲɛ a ko an ka taa politiki bunakun kan Sumelu Bube Mayiga Ala k'a hinɛ Dankɔrɔba Taare Nɔngɔma a ka parti o de ye Asuma CFB ye u ye sɛbɛnni kɛ u ko fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga a fatulen kɔfɛ olu nana kɔlɔsi kɛ ani ka jateminɛ kɛ u hakilina ye min ye Sumelu Bube Mayiga a ka ko la a n'a fatuli cogoya la u bɛn'o da jamanadenw tulo kan u ko fɛn min ye parti ye a bi bɛɛ lajɛlen fo maa minnu ye wulikajɔ ani cɛsiri ni jija kɛ k'u dɛmɛ u ka tɔɔrɔ la Dankɔrɔba kɔni ale y'i senbɔ kow la Sumelu Bube Mayiga min kun ye ŋanaba ye farikolo ɲɛnajɛ ani kunnafoni di syndicalisiya ani politiki bunakun kan minnu ye cɛsiri ani wulikajɔ caman kɛ jamana kɔnɔna na a ko Sumelu Bube Mayiga maa min n'a ye démocratie ko in kɛlɛ kɛ Baba Musa ka fanga k'a kɛlɛ fɛn min ye jamanadenw ye u ka lafiya Mali ka taabolo kura sɔrɔ Sumelu Bube Mayiga a y'o kɛlɛ kɛ ni k'o s'a dan na sɛbɛnnikɛla ko a ka fatuli a k'o de ye jamana a ka bunɛba de ye sabula Sumelu Bube Mayiga faso kanunakun don a ye wulikajɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in ye nka Ala nana kɛ sariyatigiw nana ka n'u bolo bɔ a nɔfɛ utukalo tile 26 san 2021 u taara ka taa bila bomba la sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka n'a bila a ka fatuli la Sumelu Bube Mayiga kɔni a ma lafiya sɔrɔ waati kɛra fɛn min kɔni ye Sumelu Bube Mayiga ye a kun bilalen bɛ kasobo min kɔnɔ maa 80 a n'olu de kun sogololen bɛ ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ datugulen bɛ denw hali fenêtre t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ
Sumeru Bube Maiga ma koloma do ma belebele do ma min n'a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in ye a bɛ se ka lafiya cogo min na nka o kɛra waati min na ko y'a sɔrɔ Sumeru Bube Maiga a kun ye wulikajɔ ni cɛsiriw daminɛ a kun b'a fɛ ka kɛ candidat ye dugu caman bɛ a yɛrɛ taara ka taa foli bila yen dugudenw na yala Sumeru Bube Maiga ka minɛli o waati la maa tɛ se k'a fɔ ko politiki kɛlɛ a n'a juguya don wa Tamanikala ko a ko fɛn min ye Sumeru Bube Maiga ye hali a minɛlen kɔfɛ waati min ni bana in nana juguya kunnafoni caman jaruna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ a man kɛnɛ a kan ka furakɛ o yɔrɔnin jamana kɔni y'a ta ka taa bila kiliniki la ni k'a furakɛ jamana wari la nka dɔgɔtɔrɔw nana jira k'a fɔ bana juguyalen bɛ ka se hakɛ min na a ti ɲa fɔ Sumeru Bube Maiga yɛrɛ sɛbɛn ka d'a kan a ka bɔ ka taa furakɛ jamana wɛrɛ la jamana min n'o ye kɔkan jamana ye Faransi de kun fɔra Tamanikala ko a ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ye u ko min ma contre expertise olu nana ka na larawe tuguni k'a lajɛ olu y'o kuma kelen fɔ k'a fɔ a kan ka bɔ jamana kɔ kan Tamanikala ko fɛn min ye jamana marabaaw ye u ma kala dɔw ɲini na ka sɔgɔbɛ ka bɛn n'a ye fɔ Ala nana kɛ Sumeru Bube Maiga a nana faatu kiliniki la Bamako o tuma olu ka yeta la Sumeru Bube Maiga u y'u mago bɔ a la de wala u y'a lawuli a kama k'a ni bana to ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fɛn min ye plateau technique ye dɔgɔtɔrɔ minnu n'olu jɔlen bɛ mansin minnu kan k'a furakɛ fura minnu kan ka d'a la ni sɛgɛsɛgɛli minnu kan ka kɛ o bɛna tɛ Mali la o tuma banni gɛli ka Sumeru bila ka taa Faransi jamana kan a ka taa furakɛ k'o ye janfaba de ye aw ye lawuli kama de ye o de kɛra sababu ye Sumeru Bube Maiga n'a fatura o tuma k'olu bɛna labɛn kɛ joona u b'a laɲini enquête de ka dayɛlɛ u ko min ma enquête indépendante maa minnu bɛ n'u da tɛ politique kuma na maa minnu bɛ n'olu tɛ fanga maa ye olu kana enquête kɛ a ɲɛ ka ɲini Sumeru Bube Maiga a sacogo a n'a sakun ka ɲini ka dɔn wa k'u labɛnnen bɛ diɲɛ kiriso minnu bɛ n'olu bɛ se ka ko in senni ka da a s'a dan na k'u bɛ taa ko da bɔgɔ jɛnnen ka ye f'u sago de ka sɔrɔ faali min kɛra maa min b'a ju la f'o fana ka ɲagi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ bureau exécutif national ASUMA CFB olu ka sɛbɛn don a f'u ye u k'u ka politique kɛ min ye Bube sɔrɔ latigɛ don Ala latigɛ de y'a sɔrɔ maanifin i ti sa abada k'i si tɔ to san 67 alors maa ti sa k'i si tɔ to ni sa kuma sera i bi sa Bube Ala de sera a ma u kana taa ni nin ko in yɔrɔsi kana ko wɛrɛ wuli jamana in kɔnɔ elɛ ni Bube an ka dugawu kɛ Ala ka hinɛ na ka yafa k'a ma ami c'est tout enquête ka kɛ sa bɛ enquête kɛ jɔn na i yɛrɛ la Bube était malade il était vraiment malade il était malade an ka tun bɛ se ka kisi n'a kun dara il pouvait vivre une année de plus dɔgɔtɔrɔw ti sa o bɛ sa plateau technique bi jamana min na maa ti sa ya bon ben écoutez soyons sérieux il faut pas remuer le couteau dans la plaie a banna a sara Ala ka hinɛ ka yafa k'a ma c'était un bon patriote oui ça on ne le lit pas mais nin ka ite politique fana n'a ka danganiyaw don dɛ politique foyi tɛ yen il faut une réparation politique réparation bon o ye tubabukan ye ne tɛ min i jɔ kɛ n ka tezara premier min Josi Sedou nin de ye jɛli finesse ye Ami Koyita dugulen jɛli Bamakɔ jɛli awɔ jɛli de finesse a bɛ fɔ ale de ma ko jɛli de finesse jɛlimuso bɛ janya n'a ye jɛlimuso bɛ se ka bonya ka tɛmɛ a kan jɛlimuso bɛ cɛnya n'a ye nka dawula min b'a la sa génération i m'a sɔrɔ hali a dɔnkilida cogo a ɲɛ yɛlɛlen don a b'a ka ko kɛcogo dɔn a civilisé don en tout cas je parle de sa génération jɛli de finesse Ami Koyita ni y'ale de mankan ye dɔɔnin k'a la tuguni dɛ min tile mɔnen don koyi Dakɔrɔ ji de bɛ suma o siga tɛ nin na dɔnkili koma bɛ ɲini k'an fa sisan ne ko n bala cogo bɛ di dɛ dabatugula ne bɛ n tɛgɛ don bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko mun a ko an ka taa SMTD la o ye mun ye Société Malienne de Transmission et de Diffusion n'a y'i diya a fɔ centre émetteur kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko cakɛda in ani Wɔrɛtɛmu de kun kalansolen bɛ ɲɔgɔn na
nga fɛn min ye jamana marabaw ye u nana wuli ka jɔ kɛ ni ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ cakɛda ye ni ka nikurafiya la o kɛra septembre kalo tile 30 san 2015 u ko min ma ordonnance numéro 2015 037 PRM min dara octobre kalo tile 2 san 2015 sɛbɛnnikɛla ko SMTD a kɛra cakɛda nɔrɔma ye a wuli ka jɔ n'a cɛsiri n'a ka baaraw a bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ sariyakɛsaw ni danganiyaw fɛ cakɛda in yɛrɛ a jabala belebeleba o nana kɛ so lahawta ye min jɔden bɛ zone aéroportière la ka ɲɛsin Mali météo ma n'i bɛ taa aéroport la a b'i numan fɛ. Ah oui, d'accord, je vois. SMTD sɛbɛnnikɛla ko SMTD cakɛda in kɔni fɛn min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ani wuli ka jɔ ani nafolo dunkojuguya kɛlɛbaw olu taar'u bolo da cakɛda in kan ŋami fɛn min ye nafolo ye Mali nafolo k'a buruja CFA wari miliyɔn 135 bureau du vérificateur général ko o ɲɛma tununa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra tile min na o ye san 2017 2018 2019 ka n'a bila 2020 na fo ka se février 2021 ma sɛbɛnnikɛla ko o kɛra directeur min tile la o de ye Ismaïla Togola ye Ismaïla Togola a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ma famille d'abord ma do sabula fɛn min ye Karimu Keita maa caman y'a jira k'a fɔ teri kun don wa fɛn min ye denbaya ye n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka denbaya olu ka maasɔrɔ nali donni don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamanako ye o ti jateminɛ wuli ka jɔ ani kɔlɔsiw de kɛra bureau du vérificateur général a nana cakɛda yɛrɛ lajɛ nafolo ko bi don da minnu fɛ baara minnu kalifara la k'a fɔ ka kɛ yala baara ninnu bi cogo jumɛn na minɛn minnu b'u bolo u y'o bɛɛ kɔlɔsi an'u bi wuli ka jɔ min kɛ n'o ye prestation de service ye nin bɛɛ lajɛlen de jateminɛna sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛli ani laraweli daminɛlen kɔfɛ fɛn min ye bureau du vérificateur général ye a nana ye k'a fɔ fɛn min ye wuli ka jɔ minnu kun kan ka kɛ ani cɛsiri minnu kun kan ka kɛ n'o kun kan ka kɛ nafa ye ka bila jamana yɛrɛ ka tunɔna n'o ma kɛ u k'o de ma fɛn min ye man ka a gagné CFA wari miliyari 1 a n'a kunkan fɛ u y'u sigi suma de la k'u taatɔ lajɛ woyo fɛ o dɔrɔn tɛ a ko nafolo min n'o dir'u ma nafolo min n'o kan ka sɔrɔ baarakɛtaw la o minɛko ɲuman a n'o kɛcogo ɲuman Ismaël Togola a n'a ka DFM a n'a nɔnɔw kɔni u y'o nafolo fɛnɛ minɛcogo juguya o sɛbɛkɔrɔ buruja CFA wari miliyɔn 135 o de ɲɛma tununa fɛn min ye taafandɛ nafandɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ vérificateur général Alhamadu Bahabi ale kɔni n'ale ye wuli ka jɔ de kɛ ka sɛbɛnni kɛ k'a ɲini conseil d'administration fɛ min bɛ se k'a to nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ sariya kisɛ minnu bɛ n'olu kan ka hakɛw ani baarakɛlaw ka sɔrɔta n'u ka hakɛ danno tigɛ o sariya kisɛw ka larawe segin ka kow kan wala kɔrɔlen minnu bɛ olu ka labonya sabula directeur kɔrɔ n'o ye Ismaël Togola ye ale kɔni y'a kɛ bafa ni kilijɛ ye nafolo de bi bɔ bɔkunda la nafolo kɔni bi ta ka sarada ta kun da la maa dɔw bɛ minnu sara wari kɔfɛ nafolo camanba de taara ka dun olu fɛ baarakɛla dɔw bɛ minnu ye kɔntara sɔrɔ kɔntara sɔrɔlen kɔfɛ baara ma kɛ ka ban wari kɔni banna a nana laban tuguni ka wari kura wɛrɛ bɔ ka d'u ma bɔkun foyi t'a la kɔntara kura ma kɛ avenant ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin n'a damanda o de nana kɛ sababu ye fɛn min ye wariko ye ni k'a gɛlɛya sɛbɛn minnu kan ka kɛ n'o ye procès verbal ye min bɛ baara kɛcogo ɲɛfɔ a ye nafa minnu ɲa nin fɛn in bɛ nin yɔrɔ in na nin sigira nin yɔrɔ in na o ɲɛfɔcogo o ma jɛgɛn bɛ jamana nana lajɛ internet ka carin jamana kɔnɔ u nana câbleba dɔw laɲini u ko min ma fibre optique k'a da kabi nanzara jamana kan ka farafinna cɛci ka don n'a ye jamana a fabaw kɔnɔna na o sugubulonw dicogo ani baara minnu kɛra u ma kɛ ka se u danna dɔw yɛrɛ ye wari de minɛ câble qualité min kan ka da u m'o da Ismaël Jagora a y'i ɲɛ tugu nin bɛɛ kan k'i ta minɛ ka bila a kun sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra gɛlɛya ye u y'a mɛn tubabukan na irrégularité financière o ye wari bɔcogo juguya ye miliyɔn 135 o fɛnɛ kɛra majɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ pôle économique et financier o nana ka na kɔntaraw lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli ni laraweliw daminɛ fɛn min kɔni ye miliyɔn 23 ni kɔ fɛnɛ ye o nana ka n'o woye tuguni ko min ma surfacturation sɛbɛnnikɛla ko pôle économique et financier i ka yɔrɔ in sa cɛ tulokɛ tɛ yen dɛ n'i ye ko kɛ jamana kɔnɔ walima ko sɛmɛni na jamana kɔnɔ san 10 san 40 pôle économique bɛ bɔ n ko subaw de don olu ye subaw de ye subaw don dɛ la hawla sɛbɛnnikɛla ko a ko a ma da o dɔrɔn ma ko maa dɔw bɛ yan monsieur Tunkara
Monsieur Daba Tungara, oui. Non, oui. Quoi, c'est le pôle économique et financier. C'est le commissaire, c'est le commissaire. Aïe, connaît. Commissaire connaît. Ah, et bon, donc. Commissaire Tungara. Commissaire Bemalla, Condé Mindoa. Eh bien, pardon. C'est le commissaire connaît. Alors, c'est par rapport à un chèque qu'on vous a donné. Au temps de Bakary et Togola. Togola, chèque BNDA. Chèque n'a pas APECAM. À l'APECAM. Ne peut chèque ni. Ne service humain de pôle économique. Téléphone pour la bien pour le Jomilo, interview là. Ne go vraiment. Mais il y a des graves. Oui, mais non, voilà, il y a rien de. C'est-à-dire que. Comment ça s'est passé? Itara. Misa Bolo. Netitade. Nditakoui. Netitade. Moi, je ne fais que communiquer. Je ne fais que donner des informations par rapport à ça. Il y a interview que. J'ai fait des interviews. J'ai passé sur les radios. Il y a divisé. Mais va dire ça à l'Angleterre. Netita. Ngaje on ngane radio kuma yi ni ndela na don radio kuma yi falawudi kone bulla jate yere la ay o tewu ngaje am journal kala na do dole ba sore imagara dola o tambe ke juge wal mo commissariat o bisingi malo bati o bi fina dro ki ka wo wala ite ala ne miri ni mbela ne wala ka ni sala nam sebeni gala ko ako SMT de la Ismaïla Diawara directeur koro Ismaïla Togola directeur koro klela fɛn min kɔni ye maa dɔw ye minnu ye baara kɛ baara wari saralen kɔfɛ ka tila ka laban ka tɔnɔ d'u ma kunden nɛnda la a y'o fɛnɛ kɛ sɛbɛn wari miliyɔn 23 o taar'o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw kun ye kan ka wari dɔw sara a ye a sina ka muru ta dɛ ka dɔ tigɛ ka bɔ wari sarata la k'a fɔ aw ka nin sara a ye nin to yen o damanda o kɛra jɔnforo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o fɛnɛ damanda n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o taar'i jɔ miliyɔn 85 la min bɛɛ lajɛlen kɛra majɛ ye o tuma fɛn min ye vérificateur général ye a ma da ko in ma koyi n'i y'a mɛn dénonciation au pôle économique a y'o de kɛ a tilalen a ka rapport la a ye rapport kɔni jɛru diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka laban ka dossier di pôle économique ma siga t'a la fali bɛna ye sange kɔrɔ tile 2 in na sabula fɛn min ye directeur kɔrɔ n'a ka maa minnu bɛ n'olu kɛra sababu ye ka nin tiɲɛniba in kɛ fɛn min ye ŋunuŋunu ye ale de bɛ ɲagaɲaga lawuli sɛbɛnnikɛla ko u ni sariyatigiw bɛna ɲɔgɔn ye nka san'o cɛ fɛn min ye bureau du vérificateur général ye recommandation minnu kɛ cakɛda in ni kura ka fiyɛ la a ka kɛ cakɛda koloma ye o baaraw daminɛna directeur kura min n'o sigira camancɛla fanga fɛ n'o ye Cheikh Umaru Tarawele ale kɔni ye funankɛni ye min ni galabu b'a la jamana kanu b'a la a nafura dama kana bila bila a kɛlen bɛ ka cakɛda in wuli ka jɔ kelen ka maakuraw ta kana min bɛ se k'a to jamana ka nafa olu bɛ se ka bonya tabarikala kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sedou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène o don Jean Sedou yanni sɔɔni jɛ siga kɔni da la tile 9 dama i b'a jateminɛ k'a daminɛ bi yanni tile 9 cɛ Jean Sedou k'a dɔn ni terrain ma mankan bɔ Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Jean Sedou na kɛnɛbaw kɔni ye ani baara belebelebaw Jean Sedou ala Mali terrain Mali la a kana kɛ cɛ in da ɲɔgɔnna ye dɛ go je te donne 9 jours an t'a kɛ 9 mois ye 9 jours n ko cɛ in ye nin ɲɔgɔnna kan na yan sa donc u ye bamanan don terrain min kɔnɔ ka taa Kayi sa ministre Habi a tɔgɔ yɛrɛ mana ministre Sumana Mori de do wa ayi Sumana Mori Baba Mulayi ministre jɛman in de jɛman in blowver bay non i bɛ ka tile la non il y avait des a ye baganw pɛntiriya ka moteur kɔrɔw k'olu pɛntiri ka gasoil ni essence kɛ k'o sigi terrain la a kɛra su kelen ni tile 2 u bɛ ka taa Kayi u ma se u taa Kayi bamanan kɔni ala ka hinɛ na kabini bamanan nan'o la kabini bamanan nan'o la a k'a ma sɔn abada ala Baba Mulayi Baba Mulayi Jean Sedou ala ka hakili to ɲɔgɔn na da tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko terrain mankan bi bɔ bɛn kɛra ka ni maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ Jean Sedou o ye Russie jamana de ye ministre min bɛ taama kunna Madinɛ Jean Sedou k'a dɔn a wa sɔnkun kɛlen don a ma bɛnkan kun bɛ Mali ani cakɛda min ni ɲɔgɔn cɛ Faransikaw ka cakɛda u ko min ma ko Bolloré yɛrɛ nacogo
jamana kɔnɔ ŋanamu ani faamaw ka dengɛrɛfɛ o de kɛra sababu ye Bolloré a da ka don Mali ko caman na Mali yɛrɛ dama tɛ koyi farafinna bɛɛ Jɔni Soden nka Bolloré k'u ni bɔra a la k'u da bɔ a la Nbelengete fɛn di sar'u la u tɛna fɛn kɛ bilen Madina y'o kɛ yɔrɔnin kelen Jɔni Sedu Bamakɔ Kayi tile 9 o de fɔlen don Jɔni Sedu k'a dɔn baaraw bɛ daminɛ yanni tile 9 in kɔnɔna na Jɔni Sedu tɛrɛ kɔni ma mankan bɔ a na dɔ kɔni k'a fɔ ko in b'u sɛbɛla sabula bɛnkanw ani hakilinaw farala ɲɔgɔn kan Madinɛ ani minisiri wɛrɛ kun ye taama kɛ ka taa Moscou u ni Russie jamana mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mai kalo tile 20 san 2022 u ye fɛn caman fɔ Mali mɔgɔw bɛ se fɛn minnu ma Jɔni Sedu k'a dɔn Russie jamana u ka cakɛda dɔ bɛ yen u k'a ma ko société Russe Trading House STM Jɔni Sedu k'a dɔn olu ka baara ye bolimafɛnko de ye Russie jamana na Jɔni Sedu k'a dɔn terɛnko min ye bolifɛn girimanw ye Jɔni Sedu nin cakɛda in ka baara bɛnnen don ma u ni cakɛda in sigira ka kuma Jɔni Sedu k'a dɔn fɛn o fɛn kan ka don Mali terɛnko la janko ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi taa kasɛgi la a ɲuman na Jɔni Sedu k'a dɔn arayi o lariwele i k'a dɔn terɛngolo Jɔni Sedu k'a dɔn courant bɛ min boli courant awɔ courant bɛ min boli min bɛ boli ni fɛn wɛrɛ ye o Jɔni Sedu u ye nin bɛɛ lajɛlen de fɔ ka bɛn a la Jɔni Sedu k'a dɔn min ye wagon u k'o de ma tubabukan na wagon électrique Jɔni Sedu k'a dɔn caman de ye ani a masinmafɛnw a bɛ boli fɛn minnu kan n'o ye arayi ye Jɔni Sedu k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ ni ka a lariwe awa ka taa bɛn a bɛɛ lajɛlen la ngaki Bolloré i k'a dɔn a fɔlen ko chemin de fer bɛ feere ale niyɔrɔba tun b'a la Jɔni Sedu k'a dɔn chemin de fer défuradama u ma gɛlɛya don o don bɛ jigin dingɛ kɔnɔ foyi ma dilan Jɔni Sedu foyi ma se ka dilan waati kɛra a fɔra ko ayiwa min ye Chinois ye olu yɛrɛ bolo bɛna don a la Jɔni Sedu o bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tiɲɛ ye Russie jamana Jɔni Sedu k'a dɔn Russie tɛ tulonkɛ cogo min n'u ye fɛn o fɛn layidu ta u b'o timɛ Jɔni Sedu k'a dɔn Mali faamaw kɔni u ni Russie jamana bɛnn'a kan terɛnko kɔni i k'a dɔn a gɛlɛya nin y'a ɲɛnen ye sa koyi sabula min ye tile 9 ye o de bolo dalen don ka baaraw daminɛ terɛn ka se ka wuli ka bɔ Bamakɔ ni ka taa i n'u fori ngi ɲininka Kayi taa kasɛgi la weekend o weekend sa Jɔni Sedu k'a dɔn an bɛ taa cɛbiɲɛni don Bahame fɛ yen ni Ala sɔnna nka baara bɛ dɛ minnu y'u ka so jɔ terɛn sira la ka araye yɛrɛ baare don a bɛɛ karitɔ don i tɛna ye da bɛ jala la dɛ maaw ka nafolo kasarali kana to k'a fɔ dɛ mais a fɔr'u ye kabini a kuma dɛ walima u ka sirakura bɔ terɛn ka sirakura bɔ o bɛ bɔ min ayiwa e de y'a kuma fɔ terɛn bɛ boli goudron nɔ la wa ayiwa a kuma a bɛ taa mini a sirakɔrɔ fɛ kɛ n'o kɛra o minnu ka so bɛ yen a bɛ kɛ cogo di n ko dɔw yɛrɛ yɛrɛ nɛgɛ wuli ka bɔ yen ka terɛn u ka terɛn sira bɛ tɛmɛ u ka dukɛnɛ cɛmancɛ u ka salon fɛ yalɔ kɔni i ye lalumaya kɛ o ye lalumaya de ye Jɔni Sedu faso ka fɛn ye min ye a mɛn o mɛn don dɔ la a bɛ ku i la Asimi anw ka garibu warini k'an débrouiller ka wari ɲini dɔɔni san mugan baara ka sonin kelen jɔ i k'a dɔn kɔdawolo la u y'a kari a ma kari fɔlɔ n'an bɛ tɛrɛbilenma ta la kabini bi fosi u k'a yara duguma Allah u k'a yara duguma u n'an bɛ tɛrɛbilenma kɛ yɔrɔ min ka flèche k'a la k'a bi ci ka taa kɔ kɔnɔ yɔrɔ min n'u y'o bɔ a la n'u y'o bɔ a la tɔ ye den bɛɛ nin dun masa in a bɛ ɲɛ o u ko n'u y'o ci a tɔ bɛ t'i bolo i bɛ kiosque jɔ foyi i ko den bɛ i bɛ nɛgɛ guwani de jɔ yen k'i sigi yen ne ka mɔgɔ ye n wele ko dɔw n'an bɛ fɛn ci so kan dɛ ne bolila ka na fo ne bɛ yɛrɛ ne ko patron k'a kɛra cogo o ko cɛ a bɛ ci de koyi jamana don a bɛ ci ne ko jɔn bɛna ci ko jamana n ko a kuran fɛ a bɛ ci n ko n'a a ko minnu bɛ kɛrɛda la daba e bɛ kuma e de y'a daba kɛlɛ kɛ n ko ne tɛ se maa tɛ ka faso kɛlɛ koyi n'a fɔra k'a bɛ ci ni po ka bɔgɔ kɛ dingɛ na ye ka bɔgɔ de kɛ dingɛ kɔnɔ n ko n'a bɛ ci a bɛ ci de koyi kɛlɛ ko tɛ nin na mankan ko t'o la jamanajɔ don n b'a fɛ ka min f'i ye dɔrɔn o tuma minnu bɛ araye sanfɛ po bilahi lezi n ko étage b'a la ne ka yɔrɔ ye jumɛn étage tɛ yan étage don 50 sur 40 cok san 20 n ye wari min don a la n t'a da dɔn fɔ o fɔ bi sɔrɔ a bɛ jɛden ka gɛrɛ e ka subasuma yɛrɛ bi maa kunna ma bɔ moi j'ai mis 10 millions subasuma na parce que a tun bɛ dingɛ de kɔnɔ u k'u b'a walo kɛlɛ t'a la mankan tɛ u k'a ci paw nisɔn ɲuman ba ye c'est l'état fo n'u hinɛna ka wari dɔ di a
wari dɔɔni bi d'i ma voilà u ka hinɛna k'o bugu de nka u kana u k'o bugu wari tɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ kɛlɛ t'a la o réduction du train de vie de l'État mais moi je ne suis pas l'État je suis un griot merde je suis un griot Jean Seydou waati n'a ka waati marché e ko bi ta an t'a bila yan bi ta an b'a bila yan an na folini ta ni ta ka lase Dankɔrɔba ma n'o ye Bɛɲɛɲare ye Zenith Air an bɛ folini ta ni ta ka lase a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma Dankɔrɔba a mankan sumalen bɛ nka a bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la n'o ye commandant Lasana Tamba Keita an bɛ folini ta ni da mon commandant super gendarme a taara dɔ fara kalanw kan ka na a bɛ fa wuli Bamanju la sɔɔni Tamba Jean Seydou k'a da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan i k'a dɔn Sita Fofana baarakɛden don a ka patron kun y'a ci ka taa Banjugubugu sugu la a bɛ ni ka dɔ a kun fila boɲango bɔ Jean Seydou k'a dɔn kabini n'a taara Sita Fofana a kibaruya mɛn a yɛrɛ ma segin a balukuyalen don i k'a dɔn npogotigi jamanjan a finnen don ni maa min kɛra k'a fɔ Sita Fofana b'i ka mara la walima i bɛ kunnafoni don a la baarakɛden don i k'i jija yɔrɔ ka na taa n'a ye ayiwa min kɔni ye Banjugubugu ye dugutigi fɛ yen walima i ka Daba Tunkara wele i k'a dɔn ni k'a ɲɛfɔ a ye waasa a ka patron bɛ bɔ kɔnɔnafili la Jean Seydou k'a dɔn k'a da min ye Bamakɔ bɛɛ lajɛlen la lamini ye waati dafara foli ani tɔni ADS super ADS magoɲɛna ADS kulukɔrɔkaw ka ADS Mali bɛɛ lajɛlen ka ADS Amadou Djadji Sakho, l'homme à tout faire. Moi, je ne le connais pas. Tu peux pas le connaître. C'est un homme de bonne volonté. Ibrahima Karanyara. Bamade. Bademba. Abia. Anga Folibaye. Non, tiens là, je te dis, Atia. C'est ce qu'il faut. Ode Kanye Emaou. Ode Kayima. Ne bɛ taa juma seli fɛn na danuma n'a ye jɛ i tɛ taa kɛ alimami fɔla ko ye wala ne bɛ taa bɛn surafana heure ma maa min di yan o di yan de fitiri waatinin dɛ n bɛ taa bɛn o ma ye i ka nin maa tɛ nin fɔ arajo la i bɛna dɔ fara Dakari kan i bɛna dɔ fara Dakari kan Jean Seydou k'a dɔn sisan min ye ayiwa farikoloɲɛkɛlaw ye olu bɛ u sɔnni da n b'a dɔn kunnafoni ka ca u bolo sabula Manchester City Pep Guardiola City. Allah, Kunungo, non. Ils sont champions? Ah bon? Tiens, ils sont champions. Confirmé. Hop, Malanichi. Anya Mona Boigner la Kunungo. On dara yo. On dara. Et que vous gagnez, on va aider. On dara, maintenant. Aya fa mela ibla. Mini. Barasani wa. Barasani. Allah. Allah farla on gagne ngoyi. Ok, la deuxième division la wallahi Jean Seydou k'a dɔn surafana t'o ma de su in na segi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ ni kelen ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ inshallah min ye bamanankan jɛmukan ye k'o bolo da min ɲɛsin ni sɔgɔma ye ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu Surunin ka kunnafoni lase bi journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam